Bonsoir tout le monde. Page menega. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم folini tanuni walimando amodi ziri plisi fleba bela jele ma chani muso demsen makroba malikono ani malikoka ko bela jele fo na ka wakati chuga ibina jain flega be wati maki fono ye na ala sona manians le Donny Bloom ale emission ya ga balmaga na dinga fesila gawlon jani bulbule ba ke no ye Sheikh Mohamed Kulubali Basiku na ala sona ma ante bitain blaga suma ble ustaz assalamu alaikum Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. ya sikile Donny Bloom emission buna ko ka Nala sona. ma sebe kuma be forum halala kuma be forum Aywa. otno Bloom ono na de Sigatura dire. Donny ma sebe kuma na halala kuma na che kuma fana fo Donny Bloom ono Weche. fulli kan baba Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa alhamdulillahi rabbil alamin. Summa alhamdulillahi rabbil alamin. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. سلام وامبيتانو بلا يفوشين سبا لهلا بكا ala mana min kɛ a kɛbaga de y'a kɛ ala mana min to a kɛbaga de y'a to ala mana min fɔ a fɔbaga y'a fɔ n bɛ ala tanu an ye ala ka jɔn de ye an tɛ se ka bonya ala ka jɔnya ma kɔfɛ an bɛ sɔli caya ka taa ala kira kan Muhamad ale min ka fisa ni danfɛn bɛɛ ye ale min ka di ala ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan an donna ale min bange kalo la an bɛ ala tanu n'i y'a ye an ye ala tanu fo siɲɛ 3 salon ni dɔw y'a kɛ ɲina olu bɛ kaburu kɔnɔ dɔw bɛ lahalaya wɛrɛ la dɔw bɛ bana dilan kan nka nin bɛɛ bɛ fara ala de la o la an minnu bɛ yen an y'a kɛ an kɛnɛma ɲinan ta filɛ ka jɔ k'a sɔrɔ an m'an kɛnɛya fɛnɛ la an bɛ ala tanu ala ni ce Dieu merci an bɛ tunkarankew fɛnɛ fo minnu bɛ yen n'u sɔgɔlen don zikiri pilisi la sanga n'a ka waati an ka foli b'u ye Faransi Espagne États-Unis ka se fo Kuwait ka se arabu jamana bɛɛ ma Maroc b'o la Egypte yɛrɛ b'o la minnu sɔnna ka faso bila ka t'u da nɛnɛ kɔrɔ nejiw cɛ la ko fɔ faso ni baso ka lafiya sila an filɛ ka jamana fɔ kiliyan bɛ nin bɛɛ sanfɛ wa kanubaw bɛ nin bɛɛ sanfɛ a bɛɛ kanuba ladiriw kiliyan ladiriw minnu bɛ yen n'u ka kanu ma forcer an b'u fo u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ ala ka mawuludu yira an na halisa ala k'an bɛɛ si jɔ ka mawuludu kɔnɔ ala ka mawuludu kɛ an bɛɛ ma hɛrɛ ye ka k'an ma wasaba ye ka kɛ an ma jigitigiw ye ala ka miliyari caman d'an bɛɛ ma inshallah bela jele ga folga lamna Sheikh Mohamed Kulubali Basiku na ala sona ma bita amina ta bamana doni n'ala sɔnna ala komi an kumana ala tɔgɔ ka caya o kɛra ka caya an kumana kuranɛ suranw ka caya kuranɛ hayaw ka caya o kɛra komi Sheikh Mohamed Kulubali est généraliste aw y'a bɛɛ dɔn kala c'est-à-dire ka kalanw kɛ Mali kɔnɔ ya bamananya ni arabukan tila ka taa fo Misira jamanaw kan n'o ye Egypte ye ka taa kalan kɛ yen ka segin ka na bi an bɛ taa bamanan dalu dɔ kɔnɔ u k'a ma ko cɛ 30 kɛrɛnkɛrɛnnenya la a baara dɔ bɛ yen ko 5 sigiyɔrɔma 3 o fana sigiyɔrɔma 2 n'ala sɔnna min fɛ an ka kuma ale ka bi i ko k'a kɛ ko foyi tɛ yen a kɛra cɛya bana ye o a kɛra nafoloko ye o a kɛra ka muso karaba o mɛ bi n bɛ fɛ an ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bana min kɛ bɛ ka cɛyalakaw sɛgɛn n'o ye cɛya bana ye. Ni ala sɔnna karamɔgɔ Sila an b'i fo ka i waleɲuman dɔn cɛ 30 i datura o min na ni dɔnnibaw b'a wele dɔnni kɔnɔ bi an bɛ don komi bi a bɛ i n'a fɔ n'a sɛtanaw ko k'u bɛ farinya i bolo i yɛrɛ sigilen i bɛ to ka ɲamaci yɛrɛ ma i banko tɛna kɛ yen tisɛ i dɛsɛ ko tɛ yen i bɛ se ka ban de o cɛ 30 dɔnnibaw b'a wele bi kun kɛ e y'a faamu wa n kɛra bɛ sɔrɔ jumɛn na i y'a ko lakilen dɔrɔn a banna faya kun cɛ 30 de kɛlen bɛ dɔnnibaw bolo bi o ye o cɛ 30 dɔnbaw man ca nka lakalebaw de ka ca cɛ 30 dɔnbaw man ca nka mɛnbaw de ka ca wa cɛ 30 dɔnbaw man ca a sɛbɛnnen bɛ n bolo maaw de ka ca bawo tɛgɛ bɛ don cɛ 30 la n'o tɛ a jinɛw t'i to yen a bolo bɛ don a la hali i bɔnna wa t'u to yen fiyewu sila jinɛw filɛ nin ye jinɛw bɛ komi kɔlɔnkɔnɔ bama ale tɛ s'i ma
nka n'i yɛrɛ taamana ka du kan i n'a dɔn ko ala bɛ yen nka fɛn wɛrɛ bɛ min tɛ ala ye siga t'a la a bɛ faamu wa cɛ 30 i filɛ ka a min fɔ n'o ye 5 3 sɔgɔma 2 n'o bi bɛn cɛ 30 ma tuguni sila a bɛ i n'a fɔ o la i ka se k'a faamu walama lamɛnbaaw ka se k'a faamu n'an ka man da don nin na waati koronnen don kosɛbɛ nka an bɛ kanubaw de kosɔn nka n'i y'an b'a fɔ waati koronnen don interview wɛrɛw bi sen na ma olu selen don o de la an b'a fɔ dɔrɔn dakuruɲɛ kelen a bɛ i n'a fɔ n'i ye dɔnni ta k'a turu a kun kan dɔnni ɲɛ o bɛ baara kɛ nka n'i y'a turu a kun kan sila o ka jugu ni ɲɛ ye ka fɛn nati a kun kan i ye o ka jugu dɛ an bɛ taa ɲɛ ka di nka n'i ko k'i bɛna i kɔ kan sila buwa bin tɛ bɔ foyi fɛ o kuma ka dɔnni nati a kɔ kan sila jinɛw ka jugu kojugu ayi o de la ale dɛsɛ fɛn tɛ a b'i fɔ o ma 5 3 sɔgɔma 2 o de ye cɛ 30 k'a nati a kunjugu kan parce que n'a bɛna a ɲɛ kan o de ye kalan 4 fɔlɔ ani kori 5 ka taa laban kori 1 na o y'a nale a ɲɛ kan a naturel la nka n'a bɛna o y'a normal ye o y'a normalisme ye anw fɛ Mali min bɛ baara yan an bɛ min dɔn ani an ye min ye larabu jamana dɔw kan nka dɔnni fanbaw bɛɛ bɛnna min kan o y'o taabolo fana ye nka k'a nati kori 5 kala 5 kori 5 kala 5 hasila o ye farati ye sa dɛ o ye farati ye o ye farati o kuma na ale baara baaraba don a kɛɲɛko tɛ yen n cɛ yɛrɛ de tɛ wuli a sara de walahi bɔ k'a kɛ to k'a kɛ kangalankaki ale de b'a kɛ ni bana in bɛ n'a ma sidɔn yɛrɛ de tisɛ n ye fɛn bɛɛ kɛ sa ka bana in ko k'a bɔ i joli la sisan i yɛrɛ jɔlen ɲɛna walima ka bana transférer bagan na walima jiri la ale de b'a kɛ i jɔ fɔlɔ dɛ karamɔgɔ nin yɔrɔnin ma pan n tulo kunna dɛ bisimila parce que an kɔni bɛ nin kuma in mɛn an b'a mɛn mɔgɔ caman da ko karisa ka bana ko k'a yɛlɛmɛ yiri la walima k'a yɛlɛmɛ bagan na an ma kuma de kɔni mɛn mɛ k'a fɔ ko a bɛɛ yɛrɛ ne kɔni ma deli k'a ye ayiwa n'i da don ture 2 la m'a dɔn e da tɛ tu fɛnɛ ma min cogo ba ayiwa siga t'a la sila k'a transférer i yɛrɛ b'a ye i n'a fɔ n'i ye sɔrɔmu branché hadamaden na ji bɛ jigin a fɛ cogo min na k'a transférer ka taa suya dɔnni kɔnɔ quoi sila a ma nɔgɔn dɛ kow bɛ yen quoi an b'o de fɔ dɔnni minnu tun bɛ fɔ depuis kunu depuis lawale wa hali sini a dɔnniw bɛ yen tisɛ a kɛba ɲumanw de dɔgɔyalen don walima i bɛ taa sɔrɔ a bɛ minnu yɛrɛ bolo u ti sɔn k'a lawaleya an bɛ don na komi bi bisiki adamaden tilennen dɔgɔyara quoi adamaden kantigi dɔgɔyara adamaden laadiri dɔgɔyara adamaden fɔnisere dɔgɔyara o de kama o de kosɔn tisɛ dɔnni kuma dɔw bɛ yen an b'a mɛn k'a tun bɛ yen kunu nka bi a kɛba bɛ dɔgɔya k'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ yen ala k'an bɛ sababa inshallah n'ala sɔnna i n'a fɔ i yɛrɛ da bɔra k'a fɔ cogo min na sisan komi i ye transfert ko in fɔ mɛ an bi thème to kan ni ala ma basi kɛ sigi wɛrɛ la an bɛna kuma ale kan kosɛbɛ k'a développer parce que hadamaden dɔw bɛ bana dɔ kɛmɛ k'u sɛgɛn bana sidɔnbaliw ye ko bɛɛ kɛ dɔgɔtɔrɔw kɛra fɛn bɛɛ kɛra quoi foyi ma ɲɛ a la nin sugu de bɛ se ka o gɛlɛya sugu ta ka bɔ siga t'a la n'ala sɔnna mɛ bi an bɛ cɛya bana de kan n'ala sɔnna ale baara bɛ kɛ ka cɛya la ɲɛnamaya cogo di i ka nin baara ye sadiri a bɛ taa kɛ de wa walima a bɛ kɛ jiri de ka d'i ma i b'a mugan wa walima a bɛ kɛ nasi de ka d'i ma i b'a min wala ayiwa alhamdulillah an bɛ ala tanu ka ala fo ka ala waleɲuman dɔn kuma kɔnɔ an panna kuma fila kunna o ye nafoloko ani ka muso baara sila ka jugu nin bɛɛ fɛ ani minnu na o baaraw ka gɛlɛn dɔɔni o tɛ se ka fɔ antenne sanfɛ nka i da tulen filɛ de ye min na ni o de ye tisɛ maa min yɛrɛ bɛ k'a kɛ to a tɛ mɔgɔya yɛrɛ kɔnɔ n'a fɔra mɔgɔya hakili ka ɲi fɛn bɛɛ ka ɲi nka hakili b'a tɔ faamu si so la wala si yɔrɔ la mɔnɛ bɛ don ala ye o tuma na sira ale bɛ dépend client yɛrɛ ka laɲini de la min ka nɔgɔ client ma baaracogo 3 la walima ka se 4 ma a daga de ka nɔgɔ ne ma wa n ka to k'a min ka to k'a kɛ k'a susa o bɛ labɛn ye walama k'a kɛ tafoyi k'a siri n cɛ la o bɛ labɛn ye walama k'a kɛ tulu baara de m'a mɔ a la o labɛn bɛ yen walama k'a dilan k'a n'a jiriw bɛɛ labɛn k'a kɛ bitɔn jako kɔnɔ walima k'a kɛ bitɔn kɔnɔ min ka kuma k'a lasi ma i sigiyɔrɔ la i bɛ to k'a min i b'a fitinin ta sɔn
sɔgɔmada fɛ ani n'i kunna ka bɔ sunɔgɔ la ya ka hakili to daji fɔlɔ i b'u k'i ɲuman bolo la k'ale ji fitinin k'i kini bolo la sida k'a mélange ɲɔgɔn na k'a kɛ ka mɔgɔya in sama ka taa sila k'a salo ka jigin k'a salo ka taa a bɛ taa de a bɛ bonya a bɛ bɔ de a bɛ taa de siga si t'a la fiyewu sila ale bɛ kɛ ni min ye n'i kunna ka bɔ sunɔgɔ la daji fɔlɔ min bɛ k'i tigɛ kɔnɔ an ka maakɔrɔw b'a fɔ ale bɛ fɛn caman de lakari maaw y'i dabali k'i bɔ cɛya la o a b'a lakari tisɛ e yɛrɛ de t'i yɛrɛ forme na o a b'a lakari ale ni o de bɛ baara ɲɔgɔn fɛ i b'ale k'i kini bolo la ka o fitinin k'i a tɔgɔ i mɛ daji fɔlɔ k'i gosi numan bolo la ka fɛn fitinin dɔrɔn a man ca quoi fitinin dɔrɔn o tuma ne y'a kɛ ka a masa ka jigin siɲɛ 3 sila i ti mɛn ale ka fiyewu ka se 5 3 in sigiyɔrɔma 2 ma ko ala t'i k'i sago ye fiyewu a bɛ faamu wa nin ye ale nasira dɔw ye minnu bɛ se k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ nka kanuba minnu b'an wele lamɛnba minnu b'an wele an yɛrɛ kɛlen don ka promotion kɛ mɔgɔw ye sanga na ka waati bana kɔni kan tisa a kɛra cɛya ko ye o a kɛra diɲɛ bana o bana ye o n'i y'an wele la k'an k'o lajɛli k'i ye anw tɛ wari minɛ bana lajɛli la ayi k'a fɔ ko n'an b'i ka bana furakɛ k'an bɛ a lajɛli consultation wari ayi an tɛ o minɛ mɔgɔ si la o ye an bolo gratuitement de bɛ se mun na anw ka faamu na ani an ka kodɔn na bana ye bɛɛ ta de a bɛ la bi sini a bɛ se ka maa wɛrɛ minɛ o tuma na n'a bɛ maa minɛ ni e ye sɔnɔgɔya kɛ a dɔ t'a sɔrɔ ala ka yɛrɛ ka latigɛ kunna bana in tun ka e yɛrɛ sɔrɔ nka i ye nɔgɔya min kɛ ka sɔrɔ i bɛ kɛnɛya la ala b'a falen ko wɛrɛ la o tuma na o la an ka faamu na an bɛ mɔgɔ o mɔgɔ lajɛ bana kɔni kɔnɔ dɔrɔmɛ 1 an t'o minɛ lajɛli la nka n'i ka bana yɛrɛ sarakatiw n'i ka fɛnw ye min ye n'o fɔra i ye n'i sera k'olu kɛ an b'i dɛmɛ n'i kɛra i sago ye o tuma n'i yɛrɛ ye 5 de sago a kunna o ye 10 sago a kunna o sila an b'o minɛ o ye anw ka taabolo ye quoi mɔgɔ mɔgɔ b'an dɔn mali kɔnɔ mali kɔ kan bɛɛ b'a dɔn Cheikh Mahamad Kulibali bɛ Vita bana furakɛ la nka mɔgɔ bɛ ka kɛ milliardaire de ye o ta tɛ bana ye a bɛ faamu wa o tuma ala k'an bɛ sa o kan ka min kɛ o b'o kɛ o b'o kɛ de ala k'an bɛ sa siga t'a la amina rabi ala ko dɔw minɛ Cheikh Mahamad Kulibali i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na sisan ni mɔgɔ min mago bɛ a dagalama la walima i mago bɛ a sugu min na a bɛ dépend e yɛrɛ bolo min utilisation ka nɔgɔ i bolo i yɛrɛ bolo tafo de ka nɔgɔ i ma wa Cheikh Mahamad Kulibali bɛ a dilan k'a kɛ tafo ye i n'a fɔ an bɛ ka kuma min kan cɛ 30 in k'a dilan k'a kɛ tafo ye k'a ci ma i b'a siri cɛ la c'est à dire nin tɛ i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ olu t'a la yɛrɛ de min kunkolo yɛrɛ tɛ wuli c'est à dire a tɛ hali kɔrɔta e bɔra la pewu i bɔra la pewu a tɛ foyi ɲɛ bilen ji bɔ kɔ o tuma na k'a kɛ sa ka kɛ baarakɛla ye minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ a ka tɛmɛ olu la sodanso yɔrɔ a bɛ fɔ ko sodanso o tuma na ale b'o kɛ n y'o de f'i ye tisɛ waati de ta an labɔ sisan n'o tɛ nin kuma in mɔgɔ bɛ développer la kosɛbɛ munna cɛ 30 yɛrɛ nana contraire la ni kuma bɛ yen e bɛ kuma in faamu wa moridenw tulo b'an na n'u y'an ka émission lamɛn walima karamɔgɔbaw tulo b'a la n'u y'a lamɛn waati min na ka dɔnni segin a contraire la sila a ma nɔgɔn dɛ ka dɔnni nati a kunjugu b'a fɔ ko k'a bila a kunjugu kan sila ale bi kɛ ka ko dɛsɛli quoi a kɔdan quoi i y'a faamu wa tisɛ nin ko in yɛrɛ kɛra sa a dan tɛmɛna dɛsɛmani ni dɛsɛmani ko foyi la ni kɔni dɛsɛlila kɔni i bɛ laharama kɔnɔ o ko la wallahi i b'i sigi ka mɛlɛkɛ mɔdi na i b'i sigi sa ala n'i ye ko min sa an ka kɛ ten a bɛ faamu wa an ti maa si nɛgɛ k'i janfa fiyewu sisan ni nin dɛsɛlila o kɔrɔ de ye ko ala ma kiti a la e ka kɛ fɛn bilen e bɛ k'a faamu wa n'a sɔrɔ bana ko de don ala m'a latigɛ e ka bana yɛrɛ ka kɛnɛya bilen fura tɛ saya bana la wala n'a sɔrɔ cɛya ko don ni nin kɛra n'a ma wuli o kɔrɔ i yɛrɛ lafiya quoi kana taa fura wɛrɛ ɲini e ka laharamusow ma kɔnɔ furu la e bɛ kuma in faamu wa n'a kɛra k'i ka nafolo sɔrɔ o kɔfɛ i ma nafolo sɔrɔ o tɛ se ka kɛ nka n'i m'a sɔrɔ fiyewu o kɔrɔ ala ma sɔn fiyewu e ka jɔ lahara kiiri kɛnɛ ka nafolotigiw ka kiiri yɔrɔ la o maaw bɛ yen o maaw bɛ yen ala yɛrɛ t'i fɛ fiyewu ka jɔ kiyama kiiri kɛnɛ kan karisa i ye 5 sɔrɔ i y'a sɔrɔ cogo di a bɛ faamu wa n'o tɛ sila ni maa 100 y'a kɛ 90 de bɛ n'a f'i ye ko alihamudulila i y'a faamu wa 90 de b'a f'i ye ko bi alihamudulila a bɛ faamu wa ale bɛ dilan baki la a bɛ dilan fɛn caman na quoi a ti se min bɛ client yɛrɛ ma dɔrɔn i bɛ wele de e yɛrɛ bɛ se k'a utiliser cogo di o tuma n'i y'o fɔ o tuma lajɛli bɛ kɛ sa a bɛ faamu wa lajɛli de bɛ kɛ sa o tuma i filɛ k'o min fɔ sisan i
filɛ k'o lajɛli min kɛ sisan walima i filɛ k'o min fɔ sisan walima i filɛ k'o laɲini min kɛ sisan o tuma na o bi kɛ ni nin kɛcogoya in ye o bɛ nin kefiyatu in de ye a bɛ faamu wa ale i bɛ ɲininka de dɔrɔn e bɛ se ka hakili se cogo di i nana filɛ nin haju min na siri de bɛ ne kan o tuma siri in e bɛ se ka hakili to wusula nin ka nɔgɔ i ma wa walima ka fura ko de ka nɔgɔ i ma wa walima ka fura mun o de ka nɔgɔ i ma wa ale bɛ dilan i ye o ma e yɛrɛ ka ma e ka suwa la dɔrɔn a bɛ faamu wa o tuma ne ta ye tisɛ n bɛ fɛ n ka nin de kɛ i bɛ se ka hakili cogo di dɔrɔn a banna a bɛ faamu ala k'an bɛ sa n'ala sɔnna ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ko nin degun sugu dɔ kɛmɛ k'i sɛgɛn i kɛra cɛ ye walima i kɛra muso ye i kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ bana gɛlɛn de b'e la i ye kɔrɔ boli ka tile bi boli i ma fura sɔrɔ a la Sheikh Mohammed Kulibali wele i b'a fɔ a dɔrɔn k'a ka cɛ 30 ko 5 sigiyɔrɔma 3 o fana sigiyɔrɔma 2 baara parce que cɛ 30 normal bɛ yen mais nin dalu in tɛ cɛ 30 normal i n'a fɔ an b'a sɛbɛnnen nɔ cogo min na nin ye dɔnni wɛrɛ de ye ne yɛrɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ne ka nin mɛn n tulo la k'a ye tɛ dɛ c'est la première fois ne ka hal'a mɛn n tulo la ko cɛ 30 bɛ yɛlɛma ka kɛ tan n y'a mɛn Sheikh Mohammed Kulibali de da donc a kana hésiter e ta ye cɛya bana de ye o e ta ye farikolola bana yɛrɛ de ye o i ta kɛra fɛn sugu o sugu ye walima e ta kɛra sɛgɛn yɛrɛ kɔda de ye o hali nasɔngɔ e t'o ɲini ka dɛsɛ la sɛgɛn dan ne ye nafolo baara kɛ k'a sugu bɛɛ kɛ e yɛrɛ ko nafolo baara ko yɛrɛ tɛ tiɲɛ bilen ni Sheikh Mohammed Kulibali ɲɔgɔn sɔrɔ i b'a dɔn ko ni tiɲɛ b'a la ni tiɲɛ t'a la e filɛ nin ye muso gana la a ka so a bɛ san 25 bɔ cɛ o cɛ bɔr'i nɔfɛ o bɛɛ tila k'a dabila walima i yɛrɛ bɛ muruti a dɔw tɛ ko gansan ye dɛ ayi gansan tɛ a dɔw tɛ gansan ye dɛ cɛ bɛ bɔ yen nɔ i bɛ muso ɲumanin de ye a b'a fa fɛ yen a cɛ ka ɲi a dacogonin ka ɲi wa cɛw bɛ girin a kan mais a ma furu ba den bɛ ni ni Sheikh Mohammed Kulibali ɲɔgɔn sɔrɔ 5 sigiyɔrɔma 3 c'est la première fois ne k'a mɛn n tulo la yɛrɛ voilà donc a kana hésiter ni kungo ninnu kɛ bɛ ka mɔgɔ sɛgɛn i bɛ morikɛ wele a ka nɛgɛjuru sira la fɛn de jaw ɲɛfɛ minnu bɛ Mali kɔ kan aw bɛ indicatif kɛ 00223 72 40 59 75 n'i y'o kongo i ni Sheikh Mohammed Kulibali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ inshallah mais morikɛ sisan an kɔni kumana kan ka fanga ka dɔgɔ walima dɔw bɛ yen n'u y'a daminɛ dɔrɔn un coup olu bɛ tila a b'olu fana ta ban wa a bɛ nin bɛɛ de kɛ d'accord a bɛ faamu a bɛ nin bɛɛ de kɛ sila n bɛ fɛ ka fɛn dɔ de f'i ye dɔrɔn bana min sidɔnna farisogo la ani bana min ma sidɔn fiyewu n'i ye nin kɛ ale de b'i bila i naturel la wa n'a y'i bila i naturel la n'i y'a ye an bɛ k'a fɔ kanubaw ye toujours ko temps de t'an bolo toujours nin kan ka développer dɔɔni i b'i san 30 de kɛ o kɔfɛ i tɛ nin bana in ye i t'a ye ɲɛ la quoi a tɛ komi ko san 30 in kɔfɛ ou bien tile 30 in kɔfɛ ko bana in bɛ segin ka na tuguni ayi tisɛ n'a y'i bila a b'i bila o kɛnɛya kɔnɔ norme la san 30 o kɔfɛ k'a sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ Ala tanu i ta kɔni bɛ se ka kɛ n kunkolo bɛ n dimi walima n kɔnɔ bɛ n dimi a bɛ faamu wa nka k'a fɔ ko o bana masina in de ye mura in minɛ o kɔni bɛ se ka kɛ olu ye farikolo jaka banamisɛnninw ye nka k'a fɔ ko o bana kelen in de tilala ka segin ka na ma ayi a bɛ faamu wa kelen cɛ 30 min ni an filɛ ka na n'a ye contraire la an mana n'a ye contraire n'an ka kunkolo gɛlɛya dɛ dalu de don wa dɔnni de don a nafa dɔ ye jumɛn ye ka se k'a nafa fitinin yir'i la i ka se k'a faamu misalila faamaw y'i wele convocation nana d'i ma sila k'i ka taa fangaso la e yɛrɛ b'a dɔn n'i kɔni sen sera i sen yɛrɛ se fangaso kɔnɔ i tɛna se ka bali tabali fɛnɛ la n'i sera yen n'i sera yɛrɛ i bɛ k'a la i ye le ka gɛlɛn dɔrɔn ko nin de karisa ye e ka taa a bɛ faamu wa sila n'i y'a ko wa taa i bɛ segin awɔ o yɔrɔ bɛɛ b'i sigi k'a nasi bɔ dɔrɔn k'a ko i bɛ taa i bɛ wele kelen jaabi i bɛ segin ka na ayi o fangaso tɛ yen ko min bɛ segin datugu kɔfɛ a kolen kɔfɛ a ye fana jinɛw salen don bon an dun b'a dɔn a jinɛw bɛ ɲɛnamaya la u san tɛ a bɛ faamu wa ni fangatigi min y'a galabu kɛnɛ ko fɔ diyagoya ka don ka so b'o bi ale yɛrɛ kan ye a ti u tɛ sɔn o ma dɛ a jinɛw tɛ sɔn jɔnmaya ma fiyewu cɛ 30 fɛn ninnu tɛ sɔn jɔ ale ka teli ni laturu ye quoi a ka teli laturu ayi a ka teli laturu ye a tɛ jɔ ni laturu cɛ fiyewu a bɛ faamu ale ka kɔni laturu bon a ye fɛn minnu don u tɛ sɔn jɔnmaya ma u tɛ sɔn jɔnmaya ma u ka farin kɔ u tɛ sɔn jɔnmaya ma a bɛ faamu wa u bɛ sɔn fɛn min ma k'u makili k'u matɔ k'u ka ko k'a kɛcogoya dɔrɔn nin ye nafa fitinin de fɔli a la rapidité ka se k'a faamu dɔrɔn a bɛ fɛn min kɛ waati yɛrɛ n'a dɔgɔya kama vite fait a bɛ waati min ko min kɛ vite fait kɔnɔ dɔrɔn faamaw y'i wele n'i b'a dɔn n'i taara e ye ko min kɛ e yɛrɛ b'a dɔn n'i sen yɛrɛ se yen i bɛ k'a kɔnɔ o tuma e k'a nasi ko dɔrɔn ka taa i bɛ segin
a bɛ faamu walima i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ kiri dɔ la k'a sɛbɛnden dilan dɔrɔn k'a bila sabara kɔrɔ i jɔlen b'a kan sila o kiri da bɛ jɔ i la a bɛ faamu o tuma ninnu y'a nafa fitininw ye minnu bɛ yen tisɛ ni o bɛ ka bɔ kumabaw la ninnu y'a fitininw de quoi a ɲɛnajɛlanw quoi i ka tisɛ i dontɔla a kɔnɔ quoi i bɛ k'a faamu tuma a ti dɛsɛ diɲɛ problème de la diɲɛ problème foyi tɛ k'a bɛ dɛsɛ fɛn min na ayi a dɛsɛ fɛn tɛ diɲɛ problème foyi tɛ k'ale bɛ dɛsɛ min na kana n'a y'a ɲɛ ɲuman yɛrɛ ka o ma dɛsɛ o kuma tɛ a nalen a contraire la a bɛ faamu a nalen a contraire la de tisɛ n yɛrɛ jɔra a kan sa n bɛ n kɛlɛ bolo kan a bɛ faamu kana ni dɔnniya kunjugu kan o bɛ de ne yɛrɛ mago b'a la sisan an bɛ tabdili minnu fɔ ka wari bɔ i kunna kojugu dɔ la ou bien ka i fari gosi ka wari bɔ kulubaliw b'a kɛ o nka n'i bɛna n'a y'a kunjugu de kan ayiwa a ɲɛ t'a kɛ o a ɲɛ bɛ na ni fɛn mun ye o tɛ sɔrɔ poche la k'i b'a gosi ka bɔ tan nka k'a gosi ka bɔ kama kɔnɔ k'a gosi ka bɔ tabali la i bɛna n'a ye contraire de la e bɛ kuma in faamu wa dɔnniw ye dɔnni de ye ni min fɔ dun sera o bɛ kɛ a bɛ faamu ala k'an bɛɛ sababa yarabi n'ala sɔnna Sheikh Mohammed Kulibali bamananw ko ten ko dugubila ka fisa ladamu a ka fisa ye i bɛ fayida ɲɛnamaba kelen d'a ma ni ala sɔnna inshallah taala ni ala sɔnna alhamdulillah an bɛ fawayidu min di alakiramandiw ma teliya bolo ma minnu bɛ yen n'u bɛ degun o degun kɔnɔ e mago bɛ sanse ka se ka 230 sɔrɔ a bɛ faamu wa i ka bɔ degun kɔnɔ i ka kalo musaka de don walima i ka fɛn dɔ kalelen b'a la sila i jija k'i sigi ka cɛ 30 sɛbɛn ɛri kɔnɔ quoi yanni miniti 30 a tɔgɔ ɛri tuma f'i tɔgɔ miniti 30 ka dafa quoi ka cɛ 30 sɛbɛn nasi la siɲɛ 30 i y'a faamu normali i bɛ n'a ye siɲɛ 30 n'i y'a normali sigi siɲɛ 30 o kuma i bɛna mun kɛ a koori dɔ bɛ yen n'o ye kafiri kɔlɔnba in ye an b'a wele ten haju bɛ don yen de kafiri kɔlɔnba n'i y'i ka haju don yen i b'i makasi daliba masa ala la ye ni cɛ 30 jinɛw bonya ye n'u barika ye n'u lahɔrɔma ye n'u ka fusamantiya ye cɛ 30 jinɛ cɛ 15 o ye sebaya sɔrɔ kafiri cɛ 15 kan ni se min ye ni bonya min ye ala k'a kɛ o se n'o bonya kama ala ka e karisa den karisa e mago bɛ 230 de la ala k'a nɔgɔya ye sisan i bɛ ka kuma in faamu wa o tuma n'i ma kasi a la o cogo la sila b'a a ko k'a kɛ ji kalaman na ji kalaman dɛ i b'i ko a la yanni ji in ka suma a b'i fari jeni jeni waati min na i b'i ko a la n'i kɔrɔla i ka ngɔmikun 15 sagati ta ngɔmiden 15 i k'o sagati ta i k'i sigi k'a lajɛ a bɛ faamu wa o tuma na kow bɛna u yɛrɛ kɛ yanni ɛri 30 bɛ taa dafa o tuma na ale fɛn ninnu ka teli kosɛbɛ nɔgɔya bɛ bolo ma dɔrɔn an ka baara kɛ dɔrɔn an ka dɔnni baara kɛ an ka kuma caman dɔw bɛ an k'olu dabila an ka baara kɛ non on veut la travailler n'an ye baara kɛ an bɛ n'a ye ala k'an bɛ sababa yarabi an bɛ dugawu kɛ ni mɔgɔ fayida minnu dira sisan ni mɔgɔ minnu y'a kɛ ala ka barika don a la ala ka a minɛ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka toujours an bɛ Sheikh Mohammed Kulibali ka nɛgɛjuru sira di aw ma minnu bɛ Mali kɔ kan aw bɛ indicatif kɛ 00223 72 40 59 75 n'i y'o kɔngɔ ni Sheikh Mohammed Kulibali ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma ni bɛ an ka kurun sɛnsɛn n'a ye ka se cɛncɛn kan n'ala sɔnna morikɛ bi émission dɔnni bulon kɔnɔna na i bɛ dugawu k'an ye n'ala sɔnna inshallah an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله.